cɛ tigɛ kɛ te na dɛ so ka cɛ kusanen ouais n ka kɛ ouais a bɛ yan cɛ ka cɛ i yɛrɛ y'o ye fɛn kura b'i bolo dɛ non cɛ ɲɛ to yen sa n ye delta force ye mais tɛmɛ la Trop ça va? Ouais, ça va. Ah, tu vois, c'est attends, il y a un monde poussé. Ah, ok, problème pas là. Eh non, ok. Ah, ouais, c'est ça, ouais, c'est bon. Cɛ ouais non cɛ bon ye e ni kɛ cogo jumɛn Eh, cɛ n ka kɛ grâce à ça delta force Mali boisson énergétique bɛɛ ka dankɔrɔba ye numéro 1 n ka cɛ i b'a fɛ ka kabako lamaga tugu in kɔ cɛ a tɛ tɛmɛ nin kan delta force boisson ka dankɔrɔba